Alamisa Novembre kalo tile 27 san 2025 a y'aw bisimila ka kunnafoni sitɛlɛmaw kan Maliba TV1 ale jabarani kan. Ka sanga ni Confédération AES jamanaw ka ko kan ko ni diɲɛ jɛ ka baara ministres ka ɲɔgɔn ye n'o bɛ réunion kɔnɔ o baaraw kɔfɛ o dalenna kunu Wagadugu Burkina ale faaba la ka bɛn araba ma Novembre kalo tile 26 san 2025 Mali ka ko kan ko ni diɲɛ jɛ ka baara ministre Abdoulaye Diop ale ka ɲɛmɔgɔya o yamaruya kɔnɔ ale min ka jamana Mali o farajɛ fanga jamana ɲɛmaa de ye Confédération AES jamana ɲɛmaa ye nin sangada kofɔlen o la la k'a fɔ ko min ye Confédération AES jamanaw ka ko kan ko ni diɲɛ jɛ ka baara ministres ka ni ɲɔgɔn ye baara in bɛ ka dayɛlɛ fanga fara ɲɔgɔn kan o hakilina de kɔni o kɔnɔna na ka bɛn ni Confédération AES jamanaw ka ministres ka ɲɔgɔn ye o baaraw ye n'o bɛ tali kɛ u ka conseil des ministres la u bɛna kɛ waati nataw o kɔnɔna na ka bɛn ni u ka jamana ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulutɔn o kɔlɔsi fana o ka sigiko filananba o baaraw kɔni o nasira baaraw ye la k'a fɔ ko min ye Confédération AES jamanaw ka kokan ko ni diɲɛ jɛ ka baara ministres ka ni ɲɔgɔn ye kɔnɔna na ko bɛna jɛn kɛ ni gafe kɔni ye gafe min ni u bɛna o labaara ka bɛn ni Confédération AES jamanaw olu ka ministres ka kɛrɛnkɛrɛnla sigi kɔni o nasira o baara n'u bɛ tali kɛ conseil des ministres la ani o min bɛna taa yira u ka jamana ɲɛmaaw ka kɔlɔsi o ɲɛmɔgɔ fana olu la u ka sigiko filanan o baaraw senfɛ. Gɛlɛya min n'o bɛ Mali julaw kɔni olu ka minɛnw kɔni kan Sénégal jamana o kɔnɔna na n'o bɛ ka gɛlɛya kɔni se u ma taa ni ka segin nasira o sira fɛ sɔɔni o gɛlɛya kɔni o bɛna kɛ kɔfɛtɔ ko kɔni ye o kunnafoni de sɔrɔ ka lase Conseil malien des chargeurs CMC ale ma ɲɛma o fɛ n'o bɛ tali kɛ Kisima n'u b'a wele ko Ba Kisima Sila ale fɛ kunungo araba Novembre kalo tile 26 san 2025 a y'a lase k'a yira k'a fɔ ko min ye Sénégal jamana faamaw k'u kɔni ye sonɔgɔya kɔni kɛ Mali julaw olu ka jagokɛminɛnw kɔni olu tali ko la ka bɔ Sénégal ale port autonome Dakar o kɔnɔna na kalo 3 furancɛ ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko o kɔnɔ o minɛnw bɛɛ lajɛlen ka se ka bɔ Sénégal ni ka na Bamakɔ Mali faaba o kɔnɔna la ani jamana ale fan wɛrɛ olu la wa ko ni bɛnkan in kɔni sɔrɔla waati kɔnɔ waati min jamana fila ministres ka kulu kɔni olu ye ɲɔgɔn ye kɛ Novembre kalo tile 18 tɛmɛnen ka taa bila a tile 20 na min na Mali ka bolimafɛnko ni sirako ni dugubako taa ni ka segin ministre ni Sénégal ka sanfɛ bolifɛnko ni duguma bolifɛnko ni jikan bolifɛnko ministre fana kɔni olu ye ɲɔgɔn ye o de taara wolo ni bɛnkan o nasira la. O b'a to an bɛ taa min ye kɔkan kibaruyaw kɔni o nasira kibaruyaw kɔni o ko la fanga dafiri waleya kɔni o kɛra Guinée Bissau jamana o kɔni kan min senfɛ Guinée Bissau jamana ale gouvernement tabaw y'u kɔni y'u jɔ u jɔyɔrɔ la ni ka jamana ɲɛmaa Umaru Embalo Sissoco ale kɔni ka fanga kɔni o dafiri ni ka tila ka kalataw kɔni o baara minnu bɛ senna waati na u ka jamana kɔnɔ ni k'o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni susuru ni ka laban ka u ka jamana ale dancɛw kɔni n'o bɛ tali kɛ a furancɛw la o karangadaw bɛɛ lajɛlen kɔni o sɔgɔ fo ka taa se yamaruya kura o kɔni ma o y'a sɔrɔ min bɛ tali kɛ Goodluck Jonathan n'o ye Nigéria jamana ɲɛmaakɔrɔ ye ale min tun bɛ Guinée Bissau jamana kan kalata ni kɔni o kɔlɔsili baaraw la ka fara Mozambique kan ale ye jamana ɲɛmaakɔrɔ o kan n'o bɛ tali kɛ Philippe Nyusi ale kɔni na olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ maralen ye u ka dunanjigiso o kɔnɔna na lakana kɔnɔ u kɔni dɛsɛlen don ka bɔ ka taa u ka mamɔgɔɲɛ baaraw la min ye Union africaine na ale ni CEDEAO la olu yɛrɛ ka fɔ ko nin kɔni ye lagosili baara waleya de ye ka ɲɛsin bɛjɛ fanga kɔni ale nasira baaraw ma wa k'u b'a wajibiya teliya yɛrɛ la k'u ka segin a minɛn kɔnɔ n'o ye jamana sariya sunba o kɔni o kɔnɔna ye ani min ye maa minnu kɔni olu minɛnen don n'u tun bɛ kalataw kɔni olu baaraw la ni dankalen n'u ka hakɛ la olu ka kanabila sɔrɔ n'u ka munumunu salo o baara kɛ. L'Amérique jamana kɔni kan min bɛ tali kɛ bingani waleya kɔni o kɛra kɛrɛnkɛrɛnla Washington na ale duguba o yɛrɛ kɔni camancɛ la kununko araba Novembre kalo tile 26 o tileganfɛla waatiw kɔni o la min kɔni yirala k'a fɔ ko nin kɔni bingani waleya kɔni o kɛra
u ka jamana ɲɛmaya masaso o dancɛ kɔnɔna ni para ɲɛ 2 ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko dɔrɔn de ye min senfɛ u ka kɛrɛnkɛrɛnla gardiw ka golomasiri tabaw o maa 2 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko o kɔni sɔrɔla ka jogin a ko la ila k'a fɔ ko furakɛli min kɛ ko sanji 29 de kɔni don wa ko Afganistan o jamanaden de kɔni don min nana États-Unis jamana kan septembre kalo san 2021 o waati la min bɛ tali kɛ l'Amérique jamana ɲɛmaa yɛrɛ ka fɔ ko bingani waleya kɔni ko a kun jɔnjɔn kelen o ma se ka dɔn fami waati min ko bi Maliba TV jabarani filɛbaw aw garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni ni ka bi kunnafoni sentelimaw o kɛnɛ kɔnɔna la a kan b'o la diɲɛ waati wɛrɛ